an b'a fɔ. Tiɲɛ wa, an kɔni an b'a fɔ dɛ. Ni jamukan bɛ di aw ma sibiri o sibiri. A ka jɛmu kan kura Voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ, an b'a fɔ. Furafanatɔw dunnen kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 10 na Voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ. An b'a fɔ sigilen na, an b'a fɔ kama. An b'a fɔ dɛ. An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o studio DC ye Amérique faba kɔnɔ ayiwa bi ye sibiridon ye n'o ye novembre kalo o tile 4nan ye san 2023 an b'a fɔ o jɛmukan o kɛnɛ sigira ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen na bi y'a ta ko 450 ni 56nan ye an bɛ sɔrɔ Bamakɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ n'a laminiw na an bɛ sɔrɔ fana radio parisien kan n'o ye fiɲɛ turukala 90 o ni tomi 8 ye o ye san ye miniya an bɛ sɔrɔ fana Gawo fiɲɛ turukala 106 o ni tomi 1 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsira fɛ n'o ye www.voabambara.com walima a bɛ se ka bataki caman fana an ka fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page an balima an ka foli bɛ lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana bɛ k'an mafilɛ ni waati kɛrɛnkɛrɛn na fiɲɛ sira fɛ ayiwa an ka bi jɛmukan i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛna lase aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ an ka bi babu o bɛna tali kɛ ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen ta na ka da o kan n'o ye MINUSMA ka dagayɔrɔ o ka bilali ko la ayiwa u kɔni bɔra nin y'a dɔgɔkun kelen famaw olu ma don yen fɔlɔ nka a yirala k'a fɔ sisan sini ɲɛsigi jigi kura jumɛn bɛna kɛ ayiwa Kidal marabolo na taabolo jumɛn bɛna sigi famaw fɛ yaasa ayiwa ka kumaɲɔgɔnya daminɛ ni dugudenw yɛrɛ minnu ye société civile ye Kidal sigidadenw fana minnu bɛ yen lakanako fan fɛ kalansira kɛnɛya ani nafasɔrɔ sira yɔrɔ fanfɛla la barisa u bɛɛ b'a dɔn i n'a fɔ Gawo Barikani bɔra tuma min na ayiwa maa caman de tun bɛ ka baara kɛ olu fɛ caman ka baara ko tiɲɛna o kelenw de bɛna fɛ Kidal mara kɔnɔna na nka Tesalit ani Agelhok o ni Anifis olu ka dagayɔrɔ minɛnen sɔrɔsiw fɛ kɔlɔsikɛlaw caman bɛ ka ɲininkali kɛ ani ka ladiriyakan fana di walasa Mali cɛdenw hali n'u bɛ don u k'a kɛ labɛn cogo la min bɛ se ka kɛ ka sigidadenw yɛrɛ jigi tugu n'o ye min ye kɔrɔlenw kana kɛ caman bɛ kuma na ayiwa famaw kan ka don famaw kan ka nin yɔrɔ minɛ Mali ye Mali de Mali finitigiw bɛ yɔrɔ min na u kelen bɛ ka Kidal mara kɔnɔ barisabu Tesalit Agelhok o bɛɛ bɛ Kidal mara de kɔnɔ Anifis o bɛɛ bɛ Kidal mara de kɔnɔ hali n'u ma don Kidal duguda fɛ nka baaraw bɛ sen na ani taabolo ɲumanw labɛn cɛko ɲuman mun bɛ se k'a to u bɛ don ka sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛba ye u ni ayiwa maa murutilen ni kow cɛ ayiwa kɔlɔsikɛlaw caman b'o o de yira o sira kan ayiwa sisan an bɛna an tulo kɛrɛbɔ yanni an kana kuma di an ka dunan ma ani fana aw minnu ye lamɛnbagaw ye aw ka se ka hakilina di kuma falen la ka ɲɛ sɔrɔ ani ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ fana ayiwa MINUSMA bɔli Kidal mara kɔnɔ mun bɛna kɛ don n'a nata la. Bala
an balimaw ani wula an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana bɛ kan an ma filɛ ni waati kɛrɛnkɛrɛn na fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye a y'aw bisimila an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan nin y'a ta ko 456 ye bi sibiridon na n'o ye novembre kalo o tile 4nan ye n y'a fɔ cogo min na jɛmukan daminɛna na ko an bɛna kuma ayiwa MINUSMA ka taliw kan barisabu dɔgɔkun tɛmɛnen na u ka dagayɔrɔ bila nka a bilala lahalaya minnu kɔnɔ o ma kɛ cogo labɛn na min b'a to ni Mali finitigiw tun bɛ se a kɛnɛ kan yanni a ka di maa wɛrɛ ma u kɔni ye yɔrɔ bila u taara nka ɲininkali ye min ye sisan ayiwa jigi jumɛn bɛna kɛ kurala Kidali mara yɛrɛ taabolo cogoya la barisabu a mara kɔnɔ Mali sɔrɔdasiw bɛ yen ka ban u bɛ Tesalit u bɛ Aguelhok ayiwa u bɛ ANEFIS fana u si man jan ni Kidali dugu ca nka caman bɛ ka ɲininkali kɛ ladiriya ani baara kɛ ɲuman fɛ a ka kɛ basigi ni hɛrɛ kɔnɔna na Mali finitigiw bolo nka jamanadenw caman de bɛ kunpa la ayiwa nin mara nin y'a san 10 ni kɔ ye ni Mali finitigiw tun t'a yɔrɔ la ayiwa u ka foroba baarakɛlaw tun tɛ yen nka kumaɲɔgɔnw bɛ sen na ko bɛna kɛ donnaw nata la yaasa hali ni finitigiw donna jumɛn de bɛna kɛ nka ɲininkali gɛlɛman min bɛ yen bi bi in na Kidali sigidadenw yɛrɛ u bɛ lahala jumɛn olu yɛrɛ hakilina ye jumɛn caman y'u t'a fɔ nka u ka sigida jɛkulu n'o ye société civile ye olu bɛna mun de kɛ ka ɲɛsin sigidadenw ma ayiwa MINUSMA taara baarako banna ayiwa olu de tun bɛ sɔrɔ fana nati mara kɔnɔ o kumaw caman de bɛ yen ka fara kalansira ani kɛnɛyakow ni fɛnw caman kan an b'a ɲini bi de ka hakilina falen-falen kɛ a ko la halisa sɔrɔdasiw ka labɛn ani Mali yɛrɛ fanga segicogo o mara kɔnɔna na ani sigidadenw fana lahalaya an bɛna kuma bi o babu de bɛ ko la aw yɛrɛ ko di o ko la aw hakilina bɛna kɛ ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la aw bɛ se k'an sɔrɔ ayiwa nɛgɛjuru fɛ o tɛ dɔwɛrɛ 001 202 619 07 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan na fu 2 1 2 wɛrɛ fu 1 2 6 19 fu 1 2 ani 70 ayiwa an ka bi dunan o ye monsieur Boubacar Toumani ayiwa Bokum ye ale ye centre d'études stratégiques sɛnɛ ayiwa ɲininikɛlaw don ani politiki tɔn n'o ye PAI Parti africain pour l'intégration o ɲɛmɔgɔ don ka bɔ Bamako ka fara ale fana kan sɔɔni an bɛna an balimakɛ fana ta Mohamed Mamata Touré n'ale tɛ dɔwɛrɛ caman b'a dɔn n'o ye ayiwa faso danbe o kumalasela don jɛkulu don dugudentɔn jɛkulu don Mali la ka fara fana an ko Maliko o ɲɛmɔgɔ don ka bɔ Bamako nka yan'an ka an tɛgɛ sama Mohamed Mamata ma an bɛna monsieur Bokum ayiwa Boubacar Bokum bisimila kɛnɛ kan monsieur Bokum i ni wula an b'a nula Mohamed i ka kɛnɛ somɔgɔw don ayiwa baasi t'u la i yɛrɛ dun i lamɛnbaa bɛɛ fo nin wagati in na o diyara ka malidenw bɛɛ lajɛlen fɔ yɔrɔ yɔrɔ mana k'u sigiyɔrɔ ye o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa n balimakɛ an y'a fɔ kuma daminɛ na babu daminɛ na an bɛna kuma ayiwa MINUSMA ka bɔli Kidali mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna a sigida la barisabu ala barika la Tesalit Aguelhok ANEFIS olu bɛ sɔrɔdasi bolo u sera ye famaw sera ye ayiwa sisan a to taara Kidali nka kɔlɔsikɛlaw caman y'a ɲini Mali bɛ sira min kan o ka ɲi ko nin ka kɛ basigi la hali ni a baara kɛcogo ma se ka laban ni MINUSMA ni Mali sɔrɔdasiw cɛ nka bi bi in na caman b'a ɲini a ka kɛ basigi ni hɛrɛ kɔnɔ barisabu Mali ye kelen de Kidali bɛ Mali jamana de ka mara kɔnɔ a mana kɛ cogo cogo a laban b'o ye nko dɔw fana ko kumaɲɔgɔn de kan ka kɛ yaasa ka ɲɛsin dugudenw ma san 10 ni kɔfɛ fanga tun tɛ yen nka bi u bɛ ka na sira sɔrɔ ka segin mun de bɛna kɛ mun de y'a jigi kuraw ye Kidali mara ko yɛrɛ kɔnɔna na taabolo a n'a musakaw a n'a lahalaw ka ɲɛsin sigidadenw ma dugudentɔw olu fana ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun de ye basigi la yaasa kumaɲɔgɔn ka se ka daminɛ ayiwa ni famaw sigira ayiwa aw minnu ye hakilijagabɔlaw ye ani sɛgɛsɛgɛkɛlaw an bɛ yɔrɔ min na sisan e ye mun de faamuya taabolo min bɛna kɛ yaasa famaw ka segin Kidali mara kɔnɔna na an b'a ɲini fana nin jamukan kɔnɔna na ka dugudenw dɔw ta Kidali olu fana ka se k'u ka hakilina ta dɔn ma ayiwa i bisimila monsieur Bokum kuma b'i bolo
Mohamed i ni ce i ka ɲininkali la k'a yira i la k'a fɔ d'abord an mɛnna an bɛ k'a fɔ ko MINUSMA ko ye janfa ye maliyɛnw caman m'a faamu mais bi kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don a faamuyara k'a fɔ fɛn minnu bɛ gafew kɔnɔ MINUSMA kan ka taa lahalaya min kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ a bɛ di Mali de ma n'a bɛ di Mali ma o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ ye k'a fɔ olu de bɛ clé di officiellement armée malienne ma k'a fɔ an taara ka yɔrɔ bila aw ka daga yɔrɔ filɛ nin ye mais u ka taa teliya la k'a sɔrɔ Mali ma ladɔnniya o b'a yira k'a fɔ janfa bɛ yen donc o ka perepere-latigɛ bɛɛ ye k'a fɔ an y'an bolo si yɔrɔ min na tile falen n'a ye Nations Unies bɛ minɛn min kɔnɔ minɛn ɲɛnaman tɛ ka ɲɛsin Mali ma maintenant o faamuyalen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ armée ye hakilina dɔ de ta k'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ mun bɛ rebelliw bolo ni o ye banbanciw ye o ye ka peuple ta en otage parce que ni nin sugu kɛra olu ni maa tɔw bɛ fereke ɲɔgɔn na donc bibi na fanga mun bɛ armée malienne la n'i ko k'i bɛ yɔrɔ minɛ ni fanga sugu dɔ ye a bɛ na ni tiɲɛni ye donc o kɔrɔ ko maa minnu bɛ kɛlɛ la o maa minnu tɛ kɛlɛ la o a bɛɛ bɛ fereke a bɛ ɲaami ɲɔgɔn na donc wajibi dɔ bi baara in ka kɛ ni hakilisigi ye a ka kɛ basigi kɔnɔna na mais ka maliyɛndenw hakilila tigɛ k'a yira k'a fɔ bi na Kidali ko o ye ko bannen ye wagati ko dɔrɔn de don parce que i y'a fɔ i ka kuma na Agilok Anefis ani Tesalit olu ye fɛn mun b'a to Kidali yɛrɛ tɛ se k'a yɛrɛ kɛ foyi ye parce que boliyɔrɔ tɛna k'u la bilen Mauritanie sira datugulen don Algérie sira datugulen don donc cogoya foyi t'a la Kidali libéreli o ye wajibi ye donc hakili de bɛ kɛ ka a baara kɛ a bɛ taa dɔɔni dɔɔni donc i b'a ye k'a fɔ o minɛn kɔnɔna na an bɛ taa ni hakili de ye donc o de b'a to a fɛn bɛ se ka sumaya dɔɔni dɔw ka faamuya la parce que n'a fɔra ko armée bɛ Kidali dɔw hakili la ko y'a ko bɛɛ bannen ye sur place donc a ka faamu k'a fɔ baara mun don a bɛ taa ni hakili ye a bɛ taa dɔɔni dɔɔni fo ka taa a basigi yɔrɔ min na donc o de b'a to baara in bɛ yɔrɔ min na bi a baara ɲɛ ka misɛn dɔɔni a ka gɛlɛn a bɛ se ka wagati dɔ ta mais ka mɔgɔw hakili lasigi k'a yira k'a fɔ Kidali ko o kuma banna Kidali bɛ don Mali kɔnɔna na maintenant mɔgɔw ye hakilina wɛrɛw di k'a yira k'a fɔ ko kuma kan ka kɛ mais i b'a ye k'a fɔ kuma tɛ se ka kɛ ni banbanciw ye banbanciw ko tɛ mais jamanadenw olu ka hakɛw ka d'u ma o ye wajibi ye jamana ɲɛmaaw ma donc bibi na a tɛ se ka faamu ko MINUSMA de kan ka baara di jamanadenw ma MINUSMA ka baara tɛ o ka baara tɛ baara di ye o ka baara tɛ développement ye u nana de ka lakana de basigi n'u tɛ se k'o kɛ o bɛ taa ka bɔ yen maintenant État ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye o ye ka mɔgɔw ka hakɛ ɲini ka d'u ma fɛn mun ye baara ye o bɛ ɲini fɛn mun ye lakana ye o bɛ ɲini fɛn fɛn ni jamanaden n'a ka kan o ka kan jamana ɲɛmaaw ko o ta k'o kɛ ka jamanadenw sɛgɛrɛ basigi ani hakilisigi kɔnɔna na donc o ye jamana ɲɛmaaw ka baara ye donc o tɛ MINUSMA ka baara ye o de b'a yira k'a fɔ i y'a ye kɛlɛ in kɛra wagati mun na services sociaux de base ninnu si kun tɛ yen bilen mais jɔn de tun b'o latigɛ o Mali État de kun don SEMA tɛ o SEMA ma deli ka fɛn kelen ta ka yenkaw sɛgɛrɛ donc a tɛ se ka kɛ ko fɛn mun ye lakana ye fɛn mun ye baarako ye fɛn mun ye kɛnɛyako ye maa minnu ko k'olu bɛ banbanciya hukumu kɔnɔna na olu ma se ka fɛn kelen ta ka olu sigiyɔrɔdaw mɔgɔw sɛgɛrɛ donc o b'a yira k'a fɔ u to o minɛn kɔnɔ u bɛ baara wɛrɛ de la maintenant maa min n'a ka kan mɔgɔw kan k'a baara kɛ n'o y'an ka État ye État de b'i jɔ a jɔyɔrɔ la maintenant k'a fɔ Kidali seginna ka na Mali kɔnɔ fɛn mun ye sɔrɔsiko ye lakana o bɛ sigi sen kan fɛn mun ye baarako ye baara bɛ ɲini ka di yenkaw ma fɛn fɛn n'u o mago bɛ jɔ a la n'u n'a ka kan sariya hukumu kɔnɔna na fɛn mun se bɛ État ye k'a kɛ o minɛn kɔnɔna o ye wajibi ye État ma o ka lasago. Ayiwa I bɛ to nɛgɛjuru kan an balimakɛ Sayon Kiyabu a bɛ nɛgɛjuru kan ale bɛna ɲininkali dɔ kɛ Siyabu i ni wula I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di non basi foyi t'an na aw yɛrɛ don basi t'an na an b'a latanu ayiwa I bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an bɛ ka kuma Kidali mara ayiwa o lahalayaw de kan dɔ kun tɛmɛnen MINUSMA taara nka Mali cɛdenw bɛ yen famaw fana bɛ k'u labɛn u ka segin a mara kɔnɔna na ayiwa nka ko o kumakanw to sen na o n'o waleyaw to sen na sigidamaw minnu bɛ Kidali mara u caman jɔrɔlen don
bari sabu min kɛra san tɛmɛnenw na maa si t'a deli o ɲɔgɔn wɛrɛ ka kɛ tuguni a mara kɔnɔ ayiwa aw minnu ye jamanadenw ye aw fɛla ye jumɛn ye an balimakɛ Bubakari Bokum b'an bolo yan ayiwa ni ɲininkali b'i fɛ k'a lase ma walima hakilina jumɛn b'i fɛ i bisimila. Ok kuma vraiment ko ɲininkali diyara n ye ne yɛrɛ ye Sayon Kɛbu ne yɛrɛ ye kulufaramɔgɔ ye ala ye n sigiyɔrɔ bɛn Kayi ma vraiment jamana ko in ye fɛn dɔ de vraiment a bɛ an yɛrɛ population yɛrɛ de préoccupé bi bon vraiment n'i y'a ta k'a lajɛ bi Mali yɛrɛ n'i y'a fɔ ko Mali yɛrɛ ko daminɛna bi a bɛɛ daminɛna Kidali de la o Kidali ko bi n'a kan fɔ bi MINUSMA ni gouvernement bɛnna bɛnkan dɔ kan k'a fɔ ko an kan don min n'u bɛ taa don min k'u bɛ kan ta k'a di jamana ɲɛmɔgɔw de ma mais n'an nana ta k'a lajɛ kan fɔlɔ filanan sabanan fo ka taa wɔɔrɔ la o bɛɛ dira ka ɲa mais an nana sɔrɔ an donna Kidali réseau na wagati min an nana sɔrɔ gɛlɛya caman donna o fana kɔnɔna la bon faut que jusqu'à ce que MINUSMA yɛrɛ ka kan bila k'a sɔrɔ u ma jamana mɔgɔw avertir a ko la bon an ka ɲininkali ye yɔrɔ min est-ce que MINUSMA yɛrɛ ka janfa est-ce que MINUSMA yɛrɛ m'a ka janfa yɛrɛ da kɛnɛ kan sisan an bɛ wagati min na sisan parce que n'a fɔra k'i ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛnna cogo fɛn dɔw mɛn kan k'a fɔ k'e m'o bɔ a sira fɛ an ka ɲininkali bɛ kɛ monsieur Bokum n ka foli bɛ monsieur Bokum ye fɔlɔ depuis kuma daminɛ n'u kan k'ale fɔ vraiment an ka foli b'ale ye fɔlɔ est-ce que MINUSMA yɛrɛ m'a ka janfa yɛrɛ da kɛnɛ kan depuis diɲɛ bɛɛ yɛrɛ ɲɛna aw yɛrɛ ka bɛn fɛn min kan k'a fɔ k'aw ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ bɛn fɛn min kan aw m'o bɔ a sira fɛ kan fɔlɔ dira filanan dira fo wɔɔrɔ bɛɛ dira mais kan 7 seginna o ma di a di cogo la ne ka ɲininkali est-ce que MINUSMA yɛrɛ m'a ka janfa da kɛnɛ kan ayiwa o faamuyara a bɛ ni jaabi sisan yan'an ka kuma di ɲininkali fana ye mɛ sisan mais Mali ayiwa yanni an ka kuma di monsieur Bubakari Bokum ma an bɛ segin ka Majani Jabate ta ale bɛ nɛgɛjuru kan Jabate i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ ni ayiwa i b'a kɛ tan tuma sude la sa nka an b'a fɔ jɛmukan de kan ayiwa jɛmukan na an bɛ to ka hakili jagabɔ kɛ ka kuma falen-falenw kɛ koɲɔgɔn minnu bɛ jamana ayiwa kunkanko la nka bi an ka jɛmukan a bɛ ka boli Kidali de kan ani MINUSMA tali cogo nka maa caman y'a jira k'a fɔ fana ko Mali famaw bɛ sira min kan o ye sira ladirilen ye bari sabu u ma girin ka don Kidali i n'a fɔ san tɔ la yaasa ka ayiwa dugudenw ani ayiwa maa minnu bɛ yen k'u tanga a ko ka kɛ basigi la ani Kidali dugudenw yɛrɛ haminen don kosɛbɛ sisan kunnafoni caman bɛ ka cari fan bɛɛ ka sɔrɔ o ma bɔ Mali famaw fɛ nka aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye nin taabolo ko nin na ni Mali famaw bɛna segin a mara kɔnɔ bari sabu ma kɛ nin y'a san 10 ni kɔ ye caman jɔrɔlen don a bɛna kɛ lahalaya min kɔnɔ an b'o baro de la bi ayiwa an balimakɛ Bubakari Tumani Bokum b'an bolo nɛgɛjuru kan ale de y'an ka dunan ye bi ayiwa ni ɲininkali min fɛ ou bien hakilina min bɛ fɛ a ko la ayiwa kuma b'i bolo muso i bisimila. Maka diyara n ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali ali Muhammad wa sallallahu wa sallam rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ala kan ben kayr amin ala kan ben kayr amin ya rabbi amin be min fon ko la fama o be bolo min kan be ala deli dongo do ala ka fibaya duma ka tanya fe an denw tɔɔrɔ la an cɛw sara fɛn bɛɛ kɛra nka a bɛ laban ala ta ma n'o tɛ Kidali ko nin y'an tɔɔrɔ dɛ MINUSMA ka taa kɔlɔnjugu yiri bɛ kara a yɛrɛ kɔnɔ o ka taa u nakun ye min ye u ma fɛn ɲɛ a la donc u to kun tɛ an ka jamana kan u nana ka an lakanta u y'an lakanta ni mun ye ne m'a ye ni mɔgɔ wɛrɛ y'a ye ne m'a ye mɔgɔ bɛ kuma n'i ka hakilina ye awɔ donc fɛn min kɛra semaine passée kɔnɔna la an filɛ nin semaine laban de la semaine kɔnɔna la fɛn min kɛra ne yɛrɛ kɔni ye n sigi n ka so kɔnɔ n ye duwawu caman kɛ yarabi yama ala ka nin kɛ a ko tagatɔ ye ala ka nin kɛ a ko tagatɔ ye bɛɛ ka lafiya an tɔɔrɔla an lajɛlara
gɛlɛya de ɲini ka fa don mɔgɔ la k'a sababu kɛ nin ko ye kuma min bɛ ne kɔni fɛ k'a fɔ o de ye nin ye dɛ n'o tɛ minisina kɔni kɔni y'a kɛ ko ka taa faamaw k'u jɔ bɛrɛ la hali bi u kana bɔ yen dɛ u bɛ sira min kan u ka taa Asimila ka mɔgɔw u bɛ sira min kan u ka taa fɛ yɛrɛ de fo k'a s'a dan na o faamuyara ayiwa Jabate nin diyara n ye kosɛbɛ ala ka wula yɛrɛ caya an ka foli b'i ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an ka dunankɛ ma n'o ye monsieur Bokum ye ayiwa Bokum i bɔra ka Sayon ka kumakanw mɛn ani an balimamuso Jabate Majɛnɛ Jabate ayiwa n b'a to i k'u jaabi fɔlɔ ne ka sɔrɔ k'an ta fara kan i bisimila kuma b'i bolo ayiwa ɲininkali fɔlɔ mun kun kɛra n balimakɛ fɛ n'o ye ka lajɛ ko MINUSMA ka lahaliya ye jumɛn ye donc janfa in kɔni n b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ y'a faamu k'a fɔ a dara kɛnɛ kan sisan donc a bɔra bisi kɔnɔ a ko kɛra kɛnɛ kan ta ye donc bɛɛ kɔni y'a dɔn MINUSMA ŋaniya kun ye mun ye bi o ye ka fagali lase kidalikaw ma parce que u ye jate mun minɛ fanga mun bɛ Mali armée la bi n'u y'u fosi ka bɔ nin cogo in na ka janfa kɛ armée bɛ n'a fɔ k'a bɛ don ni fanga ye n'o kɛra a tiɲɛni barika bɛ bonya u yɛrɛ bɛ na wuli k'u jɔ k'a fɔ ko Mali ye maaw fa maa minnu tɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔ donc o bɛ na ni droit de l'homme kuma ye ayiwa donc n'i y'a jateminɛ Nations Unies yɛrɛ droit de l'homme o faamaba yɛrɛ o ye walan sɛnɛ k'a sababu kɛ lahaliya mun bɛ Palestine bi bɛɛ sigilen don k'a filɛ mɔgɔw bɛ ka faga kɛnɛ kan kɔngɔ bɛ ka mɔgɔw faga mɔgɔw bɛ ka kɛnɛ karaba diɲɛ sigilen don u tɛ ka kuma o ye Palestine ni Israël ka kɛlɛ taabolo ye donc o b'a yira k'a fɔ bi bi in na u ye piège mun da Mali ɲɛ Mali ma sɔn ka don o piège kɔnɔ parce que o de jan kun dalen don an ɲɛ k'a lajɛ n'an ye ninnu janfa nin cogo in na u dusu bɛ na bɔ u bɛ na fitinɛ u bɛ na t'u kɛ mɔgɔw kan donc a bɛ kɛ tiɲɛni ye laɲini bɛɛ de kun filɛ nin ye mais comme sɔrɔdasi ninnu y'a ko faamu u y'a ko kɛ basigi kɔnɔna na de toutes les façons Kidali tɛna wuli ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ o Kidali nin bɛ yen a bɛ yen donc n'a bɛ yen baara mun kan ka kɛ an b'a kɛ basigi ni hakili kɔnɔna na fo ka taa a yɔrɔ bɛɛ minɛ k'a ban pewu bi bi in na Kidali yɛrɛ dugu o tɛ problème ye mais wo kɔnɔna ninnu maa minnu dogolen don a kɔnɔ o de ye gɛlɛya ye gɛlɛya mun bɛ yen nɔ bi ni armée bɛ système mun kɔnɔ bi n'o bɛ ka fɔ a ma ko ratissage o kɔrɔ ye ka don ka yɔrɔw lajɛ maa minnu ti fanga fɛ k'a essayer k'olu ni maa tɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na tiɲɛni barika kana bonya donc o baara ɲɛ ka misɛn donc olu b'o o baara kɔnɔ bi bon i b'a ye k'a fɔ bibi na maa minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na c'est vrai degun b'u kan degun min fɔlɔ kun b'u kan o y'a ye k'a fɔ u t'u yɛrɛ sago la parce que n'i bɛ kɛlɛ minɛn kɔnɔ o kɔrɔ ko maa minnu ta ye yɔrɔ ye olu de b'u ka fanga congo i kunna donc Kidali lamini bɛɛ sema mɔgɔw o n'u tɔɲɔgɔnw olu de ka sariya kun bɛ o maa ninnu kan nka maa sigandilen tɛ jamanadenw fɛ jamanadenw ka baarakɛlaw tɛ parce que u tɛ ka baara kɛ jamana ye u tɛ ka baara kɛ jamanadenw ye u tɛ ka baara kɛ Kidalikaw fana ye parce que n'i y'a jateminɛ fɛn fɛn ye sema n'a taabolo maaw ye a fanba bɛɛ sigilen bɛ Bamakɔ yan a fanba bɛɛ nafolobaw b'u bolo fɛn fɛn ni État b'a kɛ k'a kɛ dɛmɛ ye pour que kɛlɛ kana kɛ ni u bɛ taa k'o kɛ chantage ye État kunna n'a dir'u ma olu n'u jɛɲɔgɔnw de bɛ profiter o la donc Kidalikaw yɛrɛ tɛ profiter o la donc ni MINUSMA nana ka na i sigi o kɔnɔ k'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔ bɛ jamanadenw kan ka fɛn dɔw ta k'a d'u ma k'u b'u hakili suɲɛ n'o ye donc a ka kan bi n'a fɔra ko olu bɛ taa olu bɛ jɔrɔ o bɛ faamuya n'a jɔrɔna ko tɛ k'a sababu kɛ fɛn mun ni MINUSMA tun b'o k'o kɛ o bɛ segin ka na État ka minɛn kɔnɔna na donc je pense que o tɛ gɛlɛyabaw ye État b'a a jɔyɔrɔ fa fɛn mun ye baarako ye ani lakana ani fɛn mun ye kɛnɛya ye fɛn fɛn n'o kan ka kɛ pour que Kidali n'a lamini mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na État bɛ o baaraw boloda olu baara ninnu yɛrɛ bolodalen don a makɔnɔlen don sisan dɔrɔn a ko ka ban kɛlɛ yɔrɔ ka ban pour que o baara ninnu bɛ se ka daminɛ. Ayiwa an bɛ boli ka taa Kidali an balimakɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru kan a bɛna lahalaya mun fɔ yan a n'u ka hamiko sigida kɔnɔ yan'an ka segin ka kuma di ma ani an balimakɛ Ibrahim Bamba fana bɛ nɛgɛjuru kan ayiwa monsieur Mega i ni wula. Nba. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di.
ayiwa an bɛ ka baro de kɛ bi na Kidal kan Kidal marabolo kan MINUSMA taara nka hamina ko ni gɛlɛya min bɛ ayiwa sigidadenw kan parce que barisabu caman jɔrɔlen don k'a fɔ ko MINUSMA ye yɔrɔ bila a ma kɛ a labɛnna cogo min na nka u fana ka jɔrɔ o fana bɛ sen na ani aw jigi ye mun de ye ayiwa ni Kidal mara bɛna falen a bɛna falen lahala jumɛn kɔnɔ aw yɛrɛ bɛ sigida kɔnɔna na ayiwa an balimakɛ nin bɛ Kidal sigida yɛrɛ de kɔnɔ ɔhɔn t'a fɛ kuma b'i bolo monsieur Maiga. Bon n ko ne an bɛ Kidal la mɛnna kosɛbɛ tu sais mɔgɔw tɛ fɛn kelen faamu ne hakili la mɔgɔw bɛ fɛn kelen kɛ hami ko ye an sigilen kun bɛ Kidal an kun t'a dɔn ni MINUSMA kun bɛna don dɔ la yɛrɛ a kun tɛ hakili la yɛrɛ ko MINUSMA nana cɔn an kan MINUSMA nana cɔn an kan min kama an y'a ye an b'a dɔn mais a kun b'an kunkolo la fana ko don dɔ la MINUSMA kun bɛna taa o mais bɛɛ tɛ kelen ye quoi minnu kun tɛ diɲɛ dɔn ou bien kun tɛ fɛn dɔn diɲɛ kɔnɔ u bɛ na ni MINUSMA ye u ye fɛn sɔrɔ MINUSMA kɔnɔ peut-être a bɛ se ka kɛ olu bolo olu ka sɔrɔli banto ye quoi mais minnu y'a diɲɛ dɔn yanni MINUSMA ka na tout pour eux là ça c'est normal ça va a bɛna kɛ don dɔ la donc mɔgɔ i bɛ fɛn bɛɛ bantuma b'a la diɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ fɛn bɛɛ bantuma b'a la diɲɛ kɔnɔ donc ne hakili la mɔgɔw ka taa ni Ala ye quoi mɔgɔw ka taa ni Ala ye da Ala la MINUSMA taara peut-être dɔ b'a kɔfɛ quoi kosɛbɛ parce que maa caman bɛ yen minnu taara MINUSMA la c'est vrai u ka hami ko ye c'est que u ma kalan kɛ u ma baara ɲɛ dɔn mais normalement u ye waati min kɛ MINUSMA la a ye waati d'u ma pour que k'u dege baara la ka fɛn bɛɛ chose dɔn donc u kan ka profiter n'o ye dɔrɔn c'est comme ça pour moi quoi ne bolo nin de don donc ayiwa sisan aw bɛ yɔrɔ min na Kidal sigida kɔnɔna na aw ka jigi bɛ mun de kan sisan don n'a nata la ni lahala yɛrɛ kɔnɔna na Kidal sigida kɔnɔna na ne bɛ min f'i ye dɔrɔn c'est que bi na foyi tɛ fɛn bɛɛ jɔra fɛn bɛɛ de jɔra baara tɛ yen foyi tɛ yen parce que an t'a dɔn MINUSMA taara min kama o ye mun de ye an t'a dɔn jɔn de bɛ na jɔn de tɛ na an sigilen don an bɛ ka ɲɔgɔn filɛ donc an bɛ ka laban de kɔnɔ an bɛ laban cogo min. ayiwa welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin jamanadenw tɔw yɛrɛ ma minnu bɛ kɔrɔn fɛ ka taa ayiwa woroduguw na tilebi fɛ fan bɛɛ ani faamaw yɛrɛ fɛ welekan jumɛn b'i bolo k'a lase u ma. bon n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo di welekan min bɛ ne bolo c'est que Ala ka muɲu ni sabali di bɛɛ ma. Ala ka muɲu ni sabali di bɛɛ ma bɛɛ ka hakili sigi min bɛ bɔ Ala fɛ a tɛ kɛ o min ma bɔ Ala fɛ a tɛ kɛ donc tu sais diɲɛ bɛ tan a bɛ fɔ il y a des hauts et des bas n t'a dɔn bamanankan la a bɛ fɔ cogo min a bɛ faamuya dɔw bɛɛ tɛ kelen ye voilà dɔw bɛɛ tɛ kelen ye dɔw bɛ gɛlɛya merci an bɛ yɔrɔ min bi ne kɔni b'a dɔn ne kɔni bolo hɛrɛ dɔrɔn de bɛ kɔfɛ quoi inchallah hɛrɛ dɔrɔn ne kɔni bolo hɛrɛ dɔrɔn de bɛ kɔfɛ an kɔni ne yɛrɛ ne kɔni ne hakili sigilen don parce que min na ni MINUSMA ye a ye min cɛ ne bolo ne b'a dɔn MINUSMA nana c'est vrai a ye ne dɛmɛ dɔɔni parce que ne ka dɔnniya n profite MINUSMA la ka dɔw kɛ MINUSMA taara fana alhamdulilayi dɔnniya nin tora ne bolo a kɔfɛ fana ne b'a dɔn n bɛ profite n'a ye tellement ne bɛ min fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'a dɔn a kunkolo la MINUSMA ninnu ɲɔgɔnna
o tɛ an farafinw ka dɛmɛ sow ye MINUSMA ninnu ɲɔgɔnna o tɛ an farafinw ka dɛmɛ sow ye parce que an farafinw an ma foyi kɛ an tɛ foyi dɔn an t'a ɲini fana ka fɛn kɛ MINUSMA ninnu nali a bɛ fɛn nɔgɔya an bolo funikɛta c'est comme tubabuw quoi c'est comme tubabuw nana u y'an bali an ka fɛn ɲini ka fɛn dɔn k'an yɛrɛ kɛ fɛn ye bon MINUSMA ka jugu n'o ye quoi parce que mɔgɔw b'a f'i ye u bɛ salaire belebeleba di mɔgɔw ma bon a b'i bali ka taa fɛn kɛ yɛrɛ parce que i dalen don i bɛ fɛn fitinin kɛ i bɛ wariba sɔrɔ k'a sɔrɔ e fɛ foyi ma dilan u ka taa an ka se k'a dɔn an bɛ mun de la an kan ka mun de kɛ hali bɛn n'u bɛ yan an kun tɛna bɛn abada n'u kun bɛ yan an kun tɛna bɛn abada parce que minnu bɛ baara kɛ u nɔfɛ u bɛ wariba sɔrɔ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que u kana taa ne kɔni vraiment ɲɛmɔgɔ minnu ko u ka taa ne b'u barikada ne b'u barikada alhamdulilayi walahi i b'a ye n terikɛ bɛn bɛnna joona tile fila ni min bɛ ka kɛ Kidali a bɛ ka kɛ ne ɲɛ et ne b'a dɔn bɛn bɛnna joona parce que minnu sera k'a fɔ MINUSMA ka taa mɔgɔ bɛɛ kabini u y'a fɔ yɛrɛ mɔgɔw sera n'u ɲɛ c'est comme kabini u y'a fɔ MINUSMA ka taa mɔgɔw sera n'u ɲɛ parce que c'est comme si u bolo non ninnu kɛra jinɛw ye ninnu ko MINUSMA ka taa e kɛ jinɛ ko moriko minɛnw de b'u bolo u bɛ na n bɛɛ faga n ko bɛɛ bɔra dugu kɔnɔ an kun bɛ yan 2012 f'u b'u panpan bi u bɛɛ bɛ ka dogo ko bɔ dugu kɔnɔ ala k'an bɛɛ dɛmɛ amina MINUSMA de ye bɛnbali sisan u taara an bɛɛ bɛn sisan ayiwa n balimakɛ nin diyara ye kosɛbɛ i ni ce i ni baraji an ka foli bɛ sigida maaw bɛɛ ye Kidale ala ka dɛmɛ kɛ hali bi i ni ce ni baraji ayiwa ni ce Mayiga ayiwa sani an ka segin ka kuma di an ka dunan ma an balimakɛ Ibrahim Bamba a bɛ nɛgɛjuru kan Ibrahim ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an balimakɛ dɔ tun bɛ Kidali sisan ale hakilina di lahalaya minnu bɛ yen ayiwa e yɛrɛ kuma b'i bolo sa kuma b'i bolo t'a fɛ ne tɔgɔ ye Ibrahima Bamba ne bɛ journal kɛ radio Yiradɔn na Kucala Yiradɔn 1 awɔ o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce i bisimila en fait ne ka proposition ye min ye an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i b'a fɔ Mayiga y'a fɔ cogo min na adamaden kɔni i ka segin a ka diɲɛ fɛn o fɛn a bɛ ban bɔn gere kura bɔ fana tɛ taa wɔyɔ kɔ ko bɛn nana la i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɔra gɛlɛya de la fɔlɔ ka sɔrɔ ka na bɛn na comme Mali drapeau yɛrɛ bɛ a fɔ cogo min na le rouge qui signifie le sang versé par les ancêtres donc maintenant bɛɛ k'a dɔn hɛrɛ tɛ sɔrɔ fiyewu ni fɛn min gɛlɛya ma kɛ donc maintenant an bɛ se ka min fɔ MINUSMA kun kɛmɛ ka baara di mɔgɔ minnu ma Kidali mara kɔnɔna na ne tun bɛ baara la MINUSMA na parce que a mana kɛ cogo n'i bɛ baara la yɔrɔ min na i bɛ fɛn sɔrɔ ka don yɔrɔ min na n'a fɔra ko o yɔrɔ bɛna tigɛ i la i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ dekun ye dɔɔnin parce que i bɛ miiri nin kɔfɛ e bɛna kɛ cogo di mais sani o fana cɛ Mayiga ye kuma fɔ waati dɔ la ko sani MINUSMA kana ko an tun bɛ cogo di maintenant il faut réfléchir sani MINUSMA kana an tun bɛ cogo di kosɛbɛ donc a miiri fana ni MINUSMA taara i bɛ balo fana a bɛ to ala ta la quoi kosɛbɛ donc maintenant an ka jɛ k'an don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka bɛn kelen ma ka espoir garder k'a fɔ ko don nataw la ni ala sɔnna a ma sitigi kɔni ɲɛna hɛrɛ bɛ sɔrɔ ayiwa i ni cew la o diyara ye kosɛbɛ ayiwa sisan an bɛna an tulo kɛrɛ ni laseliw ye yanni an ka segin ka na an ka dunan bisimila ani ka kuma di an lamɛnbagaw ma
y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabale ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ayiwa n balima halisa a bɛ an b'a fɔ jɛmukan de kɛnɛ kan ayiwa ɲɛ 13 o ni sange 18 o bɛ yan nɔ Washington DC an b'a fɔ kɛnɛ o kɔni bɛ senna hali bi an bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ www.voabambara.com wala an b'a sɔrɔ fiɲɛ sira fɛ n'o ye an ka Facebook page halisa ayiwa a bɛ ka an b'a fɔ jɛmukan de lamɛn an bɛ segin ka na kuma di an balimakɛ ma ayiwa an ka dunan filanan fana bɛna fara an kan sisan n'o ye Mohamed Mamata Ture yanni n ka Mohamed ta n bɛ kuma di teliya la Monsieur Bokoum ma a ka hakilina di an balimakɛ min kumana ka bɔ Kidal Bokoum Naam. I bisimila kuma b'i bolo ayiwa i bɔra ka Ibrahim Bamba ani an balimakɛ min kumana ka bɔ Kidal ayiwa e yɛrɛ ko de o yɔrɔ fanfɛla la kuma b'i bolo ayiwa k'a yira Mayiga ye hakilina mun fɔ o ye tiɲɛ ye parce que ni baara tiɲɛna dɔw bolo hakili la ko o ye ko bɛɛ jɔlen ye donc an kan k'a miiri k'a faamu k'a fɔ maa minnu nana ni MINUSMA ye n'u ka hakilina ye c'est à dire que système mun b'a kɔnɔ minnu ka sɔrɔ b'a kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ni MINUSMA mɔgɔw sigira yɔrɔ o yɔrɔ fɛnw da bɛ gɛlɛya mɔgɔw bɛ don lahalaya wɛrɛ kɔnɔ fɛn caman bɛ yen nɔ a ma nɔgɔn k'a sababu kɛ MINUSMA fanga bɛ na ni wari sugu min ye wari kasabu min ye a bɛ yɔrɔ bɛɛ la nɔgɔ a bɛ yɔrɔ bɛɛ la tiɲɛ ani i b'a ye k'a fɔ système mɔgɔw fana ni mobili b'u bolo ni somɔgɔw b'u bolo n'u bɛ to k'u sɔri yɔrɔ dɔ la effectivement o bɛ olu don baara la mais i b'a ye maa min yɛrɛ bɛ se ka profiter baara in na yɛrɛ yɛrɛ a maa man ca donc o bɛɛ b'a jira k'a fɔ fɛn mun don a nafaba tɛ anw kan o ye hali n'i ye sɔrɔ yɛrɛ taabolo jateminɛ parce que maa minnu bɛ don baara la n'i ye jateminɛ kɛ ni maa 1000 de mago bɛ baara la maa minnu bɛ don baara la ni MINUSMA kɔnɔna na a tɛ tɛmɛ 1 ou bien 2% kan donc o tɛ ka kɛ fɛn ye fɛn mun b'a to jamana bɛ se ka i sinsin o kan k'o kɛ baara taabolo ye donc u k'a faamu k'a fɔ gɛlɛya ni mun bɛ na nin wagati in kɔnɔna na ka si maa o maa maa minnu bolo bɛ baara la wagati nataw la olu fana bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ mais olu dɔrɔn tɛ o jamanaden bɛɛ de mago bɛ baara la bɛɛ y'a ye k'a fɔ nin wagati in na recrutement minnu kɛra denmisɛnninw girinna cogo min na donc o b'a jira k'a fɔ gɛlɛya bɛ an ka jamana fan bɛɛ de denmisɛnninw mago bɛ baara la musow mago bɛ baara la donc o ye fɛn mun ni jamana ɲɛmaw kan k'u ɲɛsin o ma an b'a fɔ mun ma plein emploi jeunes et femmes fɛɛrɛ kan ka tigɛ pour que jamanadenw bɛ se k'u ka hakɛw sɔrɔ fɛn mun ye baara ta fanfɛla ye fɛn mun ye sɔrɔ ta fanfɛla ye ka sɔrɔ yiriwa ka sɔrɔ mun ni a bɛ Mali bolo k'a boso cogo ɲuman na laadiriya kɔnɔ ani tilennenya kɔnɔ donc o de ɲininen don jamana ɲɛmaw fɛ donc o tɛ Kidal dɔrɔn ye o ye Mali bɛɛ lajɛlen ye jamanaden bɛɛ mago bɛ faamaw ani ɲɛmaw ka nin faamuya ɲuman na ka ɲɛsin jamanadenw ma donc ne bolo fɛn mun bɛ senna bi a kan ka faamu k'a fɔ an bɛ k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya de lakuraya nin minɛn in kɔnɔna na MINUSMA tali o tɛ se ka kɛ ko Mali jɔra gɛlɛyaninw bɛ yen nka a kan ka faamuya k'a fɔ faamaw bɛ lahalaya mun kɔnɔna na bi dɛmɛ kan ka don o ma pour que Kidal o Kayi o jamana centimètre 1 a man ka labila maa wɛrɛ ye mun tɛ an ka jamana ye donc an ka jamana ka segin a yɛrɛ ma maintenant ni gɛlɛya mun b'a an kan an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɛn mun ye ɲinini ye fɛn mun ye sɔrɔ taabolo ye fɛn mun ye ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna fɛn mun ye laadiriya ni tilennenya ye an b'an sigi o waati la k'o kuma fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an bɛɛ ye malidenw de ye donc an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna jamana bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na an k'o fɛɛrɛw n'o dabaliyaw ɲɛna o yɔrɔ de la an mago bɛ jɔ maa hakili carinenw na kodɔnnaw ani kokɔrɔdɔnnaw u kana na o bolo don u yɛrɛ kɔnɔ u kana kɛ nazaraw ka théâtre bɔ ye parce que an caman bɛ yen nɔ an taara école la an kalanna kalan mun don an b'a fɔ ma répétiteurs parce que an bɛ fɛn ninnu kalan ka segin k'o fɔ
mais an tɛ se ka baara kɛ n'a ye n'an yɛrɛ ka hakilina ye ka tengu an ka dɔnko na an ka seko la donc ni dun y'o kɛ a bɛ kɛ komi ni magnétophone de don n'i taara ka taa enregistrer diplôme dɔ bɛ d'i ma ko nin lahaliya bɛ e bolo e ye docteur ye e ye professeur ye k'a sɔrɔ e ye nazaraw ka livre dɔrɔn de répéter k'a fɔ k'a bila i kun na donc i kɛra magnétophone i y'a enregistrer n'i nana so fana i bɛ to ka magnéto jouer k'o kumakan kelen fɔ k'a sɔrɔ i tɛ bɔ i nɔ la ni ko chimie la ko H2O bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ye ji ye nka pour que i ka ji sɔrɔ baara de bɛ yen dɛ donc an kalanna mais kalan in bɛ se ka lawaleya ka fɛn lase an ka jamana ma cogo min na o gɛlɛya b'an kan parce que jamana ninnu kɛra diplôme jamanaw ye donc a bɛ gɛlɛya n'an y'an ka ko to yen nɔ k'an ka kodɔnnaw to yen k'an ka ko kɔrɔdɔnnaw to yen ko maa minnu ye nazarakan kalan ou bien maa minnu taara diplôme ta kɔfɛ ko olu de ye jamana jɔlaw ye donc an bɛ fiɲɛba bila an ka taabolo la donc minnu kalanna o minnu ma kalan o an k'a faamu k'a fɔ kow bɛ yen ko kɔrɔdɔnnaw bɛ yen jamana in tɛ jamana bi jamana ye ko kɔrɔw bɛ yen an ye baara caman kɛ donc an ka an wasa don an yɛrɛ la an ka hakili to an danbe n'an ka taabolow la donc maaya parce que fɛn fɛn diɲɛlatigɛ la n'i ye fɛn fɛn sɔrɔ n'i tɛ maa ladiri ye ma d'a la ni a fɛn n'a b'i nafa donc cogo ani maaya olu ye fɛnbaw ye fɛn minnu ni kodɔnnaw ani kokɔrɔdɔnnaw kan k'u hakili to a la k'o bila jamana ɲɛmɔgɔw ka minɛn kɔnɔ pour que baara bɛ se ka kɛ n'a ye. kosɛbɛ ayiwa an bɛna kuma di an ka dunan filaman n'o ye Mohamed Mamata Ture Mohamed i ni wula Mamata i tulo bɛ n na i ni wula. Aba n tɔgɔ ma n b'i fo o diyara n ye kosɛbɛ n bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ani maa o maa sɔgɔlen don an kan wagati ka tila ka n balimakɛ Bubakari Bokum fana fo o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa n y'a fɔ cogo min na n ka kuma daminɛ na ayiwa faso danbe n'o ye dugudentɔ kumalasela ye ani jɛkulu min tɔgɔ ye ko an ko Mali ayiwa n balimakɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan ka yira k'a fɔ ko Kidal ayiwa o mara a ka sigi Mali fama kɔnɔ a ko bɛ sen na nka caman tun hakili bɛ min na a ma ko ye barisabu maa jugu ani maa minnu tɛ hɛrɛ fɛ o tun b'a fɛ kɛlɛ de ka kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ MINUSMA ye Kidal bila cogo min na sɔrɔdasiw ka cun yɔrɔ kan ani ka kɛ muguci ye kɛlɛ kɛ k'a to sigida den camanba de bɛ sigida kɔnɔna na nka aw ka baara hukumu kɔnɔna na an bɛ ɲininkali de kɛ sisan Kidal mara yɛrɛ ani Gao maraw ani maraw caman n'an b'u wele dugudentɔnw ni société civile olu jɔyɔrɔ de bɛna kɛ jumɛn ye yaasa ka sɔrɔdasiw bilasira u ka seginni Kidal mara kɔnɔ u kɔni bɛ Kidal mara kɔnɔ n y'a fɔ cogo min na u bɛ Aguelhok u bɛ Tessalit u bɛ Anefis u bɛ yɔrɔ caman kɔnɔ o kɔrɔ ye a tɔ ye don n'a nata la nka dɛmɛ jumɛn de bɛna kɛ marifa dɔrɔn tɛ fo maa wɛrɛw de ka wuli ka taama kumaɲɔgɔnya ka daminɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛla de don Mali jamanadenw de ko don n'i y'a lajɛ fana maa murutilen minnu bɛ yen hali sini u sen ma bɔ bɛn gafe ni ma se a caman bɛ yen minnu tora Bamakɔ olu ma fara tɔ ninnu kan nka don n'aw nata la k'a lajɛ aw yɛrɛ ka baara taabolo kɔrɔ ninnu fɛ aw bɛna se ka famaw dɛmɛ cogo jumɛn o sira na kumaɲɔgɔnya na yaasa nin tɔ nin ka se ka dafa basigi ni hɛrɛ kɔnɔ barisabu an ye ko minnu ye san tɛmɛnenw kɔnɔ maa si t'a fɛ maa si t'a deli o ɲɔgɔn wɛrɛ ka kɛ mara kɔnɔ ayiwa kuma b'i bolo n balimakɛ i bisimila. ok n tɔgɔ ma mɛn a diyara n ye yanni nin ko in ka se marifata yɔrɔ ma n bɛ hakilijigin kɛ a la anw ka jɛkulu wulila ka gafe dɔ dilan a gafe an ye Kidalikaw yɛrɛ da don a la min ye n b'a tɔgɔ fɔ Mohamed Intala an taara an n'a ye ɲɔgɔn ye an sigira an ye sɛbɛn dɔ kɛ olu kun ko sɛbɛn in bɛ kɛ ko k'a dan kɔrɔnfɛ dugu ninnu ma Gao Kidal ani Menaka ni Kidal ninnu an ko a tɛ se ka kɛ ten an b'a ta kabini Kidal ka n'a bila fo Kayi gɛlɛya bɛ jamana in fan o fan kɔnɔ an k'a bɛɛ lajɛlen maa dɔ don ko la an ko jamana in région 19 min bɛ yen a min ye diinɛ kunda ye min ye an ka jamanatigiw ye min ye dugutigiw ye minnu ye ɲamakalaw ye ani maa o maa ni maabaw don u lamɛnnen don n ko an ka jɛ k'a bɛɛ lajɛlen wele an ka sigi ka fɔ ka kɛ ko in na yalasa jamana marabagaw ni marifatala ninnu bɛ se ka ɲɛ cogo min na an yɛrɛ laɲini kelen kɛ ale kelen fɛ
an kama bi an bɛ min nɔfɛ pour que baara in ka se ka kɛ an bɛ fɛn kelen de nɔfɛ aw bolo n'o fɛn kelen sɔrɔla baara bɛ ɲɛ a ko anw ma o ye baara jumɛn ye laɲini jumɛn ye an ko an bɛ fɛ IAD ka ye kɛnɛ kɔnɔ an n'a ka se ka sigi wa a bɛ kɛ jamana ka yamaruya kɔnɔ min ye État ka mandat kɔnɔna ye a kun ko a ko ka gɛlɛn a tilala k'a fɔ tuguni comme a yɛrɛ nɔfɛ mɔgɔ dɔw tun bɛ yen u ko k'i bɛ se k'a kɛ a ko n'o don k'a bɛ a lajɛ k'a ka nɔgɔ donc an ye baara daminɛ ka se minisiri ɲɛmɔgɔ ma min ye Sogɛli ka taa kuma ɲɛfɔ ye ka gafe d'a ma a yɛrɛ ko a b'a lase sanfɛ a lasira sanfɛ fana an y'an sigi a taara ka lafiyabɔ la o de kɔnɔ donc baara sunsurulaw kɔnɔ a seginnen fana an seginna ka na a ma tuguni nka an y'a ye k'a fɔ an ka laɲini tun ye sigi ka fɔ ye k'a sababuya kɛ mun ye an y'a ye président Assimi Goïta a wulila ka Mali dugutigiw bɛɛ lajɛlen wele ka tila ka fɛn don u kan n'a bɛ f'u ma médaille ka tila k'a fɔ k'u ka jɔ u jɔyɔrɔ la min ye ka segin an ka kɔrɔlen ma sigi ka fɔ hɔrɔnya an ka danbe n'an ka kɔrɔlen kɛlɛ bɛ se ka laban cogo min na a ye u bila u ka baarakɛminɛ kɔnɔ gan bi président Assimi ka juru bɛ o dugutigiw n'o jamanatigiw la dɛ nin ko bɛɛ kɛra fo sisan o si ma wuli ka kuma ka fɛɛrɛ tigɛ jamana kɔnɔden dɔw ni dɔw de fɔlen don ɲɔgɔn kɔ an tɛ fɛɛrɛ tigɛ ka sigi kɛ u ni marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ wa donc o fana ye majɛba ye olu ka yɔrɔ jamana marabaga ye danaya da aw kan ka fɛn dɔ kalifa aw la aw de bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka kuma malidenw ni ɲɔgɔn cɛ mugu ni kisɛ in ka jɔ n'aw m'o kɛ o kɔrɔ ko faama ka juru bɛ aw la jamana kɔnɔdenw ka juru b'aw la donc maintenant an ye mun ye ko in bɛɛ kɔfɛ sigi ye an ka fɛn ye an bɛ min nɔfɛ nka n'an y'a ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔden dɔw ye maramafɛn ta ka jamana yɛrɛ kɛlɛ ka jamana kɔnɔden dɔw bɔnɛ u ni na an tɛ se ko olu minɛ an balima dɔw ye dɛ an ba olu kɛ jamana jugu de donc finitigiw de bɛ anw fɛ yan u tɛn'u sigi ka u fatɔ la u tɛn'u sigi ka jamana kɔnɔdenw fagatɔ ye k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ olu fana bɛ wuli u fana minɛnw de bɛ anw bolo an n'an kɔgɔ da ɲɔgɔn na sa kɛ k'a lajɛ na min sera kabini bɛɛ i ma ye bɛɛ ta kɛra n'u kun y'o kɛ basigi kɔnɔna na an kun bɛ yɔrɔ min na bi an kun tɛ se yen an président minnu filɛ nin ye sɛbɛn tɛmɛna MINUSMA Nations Unies ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw bɛ taa a y'a lasigi jamana ma armée fila tɛ jamana in kɔnɔ président fila tɛ jamana in kɔnɔ gouvernement fila tɛ jamana in kɔnɔ jamana in ye kelen de ye a fɔra a tɛ tilan wa da tɛ don a tilancogo a tilani fana na cɛ o cɛ n'i ko k'i ba a tilan i kan ka kɛlɛ cogo min na i bɛ kɛlɛ ten minisiriso min bɛ yen n'a sigilen don sigi ka fɔ la o ye ninnu bamaci ninnu wele a ye na an ka sigi an k'a lajɛ sɛbɛn min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka waleya an y'a ye o wagati la caman ko k'u ka mɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ u ka yan bila u ka taa Mauritanie u ka taa Algérie min bɛ se ka taa Kidal u ka taa yen donc ça veut dire que n'i y'u ye nin kɔnɔ u jigi dalen bɛ fɛn wɛrɛ de kan bolo wɛrɛ de b'u kɔfɛ bolo min b'u kɔfɛ an fana n'a jira k'a fɔ ko anw yɛrɛ fana malidenya kɔnɔ an ka finitigilakaw fana tɛ sunɔgɔ la bari u ye kalenkan min ta u k'u b'u ni di u b'u sogo di u b'u galabu di ka jamana lakana ka jamana kɔnɔdenw n'u bololaminɛ lakana o de ye an se nin yɔrɔ la donc min bɛ ka kɛ Kidali bi Aguelok ta an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔn donna la ani ka taa Tesalit ani Fista o ma fɔ mɔgɔ kɔ min ye Kidali ta ye bi ne hakili la bi na ninnu ye malidenw ye n'u bɛ Mali de fɛ n'u bɛ u mago bɛ Kidali ka denw na u na marifa bila ka a sɛmɛ k'a fɔ ayiwa Mali marabagaw bi kɔni an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na maa ba caman de bɛ Kidali dugu kɔnɔ an ka na a to gɛlɛya k'u sɔrɔ u ni kun na an ka na a to gɛlɛya k'u sɔrɔ u ka bololaminɛ kow la ayiwa a ye na an b'a lajɛ cogo min na bɛn kɔnɔ an bɛ deli ka sigi kɛ ni ɲɔgɔn ye cogo min na an k'o kɛ yalasa aw ka na emprise in minɛ jamana in baaradaw ka se ka na Kidali cogo min na an ni aw ka jɛ k'o kɛ an k'o kɛ n'u m'o kɛ o kɔrɔ ko maa minnu fana sigilen don Kidali n'a olu ye société civile ye olu fana kan ka wuli ka jɔ kɛ k'u ka baara kɛ k'a yira Kidalikaw la ka ninnu wele k'u sigi ayiwa gɛlɛya kɔni bɛ marifa bɛ aw bolo marifa bɛ armée malienne bolo aw bɛ jate i n'a fɔ jugu a ye marifa bila an bɛ kuma aw n'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka dun cogo min na aw ka segin ka taa accord kɔnɔ n'u m'o kɛ n tɔgɔ ma Mali armée kɔni an fana k'a fɔ i b'a dɔn nin baara sugu tɛ se ka kɛ gɛlɛya kɔ nka n'i y'a ye u bɛ nin na MINUSMA fara n tɛ na MINUSMA fɔ Nations Unies fana bɛ nin na a ma kunnen don mun bɛ nin kɔfɛ janfa dɔ bɛ nin kɔfɛ a janfa ye mun ye Mali armée mana fɔ k'a b'a wajibiya ka don
ni bamaci ninnu bɛ se ka population maa dɔw ta k'u bɔnɛ u ni na u bɛ se ka binkɛ muso dɔw kan u bɛ se ka denmisɛnnin dɔw faga k'a fɔ ko armée malienne dontɔ de ye nin exaction kɛ 2012 u y'o o fɛn suguw de kɛ ka communication kɛ ka se ka diɲɛ mɔgɔ su k'o kɛ anw kan donc o de la an b'a fɔ ça ne serait pas sans conséquence u ka maramafɛnw bila an ka don n'u m'a bila an fana bɛ don donc population de bɛ fara armée malienne kan maintenant ka se ka ninnu fana bamaci minnu tora dugu kɔnɔ k'u fana ko fɔ n'olu kan ka neutraliser cogo min na u bɛ neutraliser ten sinon an bɛ yɔrɔ min na bi tant que na Kidal emprisonnement ma minɛ ka kɛ Mali ta ye n'a hakilila sigi ka fɔ ko kuma tɛ yen n'an ka emprisonw bɛɛ kɛra an ta ye wagati min na o wagati de la an bɛ sɔrɔ ka sigi ka kuma jamana in taabolo kura la. Ayiwa n balimakɛ i bɛ to nɛgɛjuru kan an balima fila b'an bolo Usman Kojo ani Mamadu Ben Jabate. Usman kuma b'i bolo Kojo. Allah. Ayiwa bisimila waati bɛrɛ tɛ i kana mɛn ɲininkali la dakuruɲɛ kelen na hakilina jumɛn min fɔ an bɛ babu min kan sisan n'o ye Kidal mara lahalayaw kan i bisimila. N b'a fɔ. O diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la. Bon hakilina min kɔni bɛ ne bolo Kidal ko la. Ni ma fili ni ma ɲina an ye Kidal perdi fanga de la. Donc minɛcogo foyi t'a la n'o fanga kelen in tɛ. O kɔni o ye ne hakilina ye fɛn clair la fanga la i b'o minɛ fanga de la. Ayiwa. Parce que mɔgɔw bɛ ka fɔ ko accord ninnu tɛ accord hakilina yɛrɛ kɔnɔ. Ayiwa o faamuyara. Ko Mali tilali ko kuma ko da tɛ don o kuma la. Ninnu b'a la ko Azawad. U kɔni u bɛ Azawad sɔrɔ. Mais Mali dugukolo sanfɛla kɔni de tɛ. Ayiwa i ni ce i Kojo nin diyara n kosɛbɛ i ni ce o la. Ayiwa an bɛ kuma di teliya la Mamadu Ben Jabate ma ka bɔ Philadelphie. Ben i ni wula. Allo. Wa Mohamed. Ouais, bismillah. Ayiwa e yɛrɛ fɛ famaw kan ka taabolo jumɛn ta sa walasa ka segi Kidal sigida nin kɔnɔna na waati bɛrɛ t'an bolo. O ka mɔgɔ bɛ k'an lamɛn waati in na k'u bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye kosɛbɛ. O ka an ka sɔrɔdasi minnu sara kɛlɛ nin na Ala k'u dayɔrɔ sumaya. Amina minnu bana min Ala k'u ka bana nɔgɔya. Amina. Ne bɛ min f'i ye Mohamed. An ka sabali an ka na dusu bila hakili ɲɛ quoi. Nin côté fila fɛn fɛn mɔgɔ bɛ sa la a bɛɛ ye malidenw dɔ de ye quoi. N bɛɛ bɛ dɔ bɔla malidenw de la quoi. Ni dɔ ma dɔ ko dɔn quoi. N'an donna ni fanga ye komi u bɛ k'a fɔ cogo min na an bɛ tila ka bɔ n'o fanga kelen tuguni parce que n'an y'an labɛn olu kɛlɛ u fana bɛ tila k'u labɛn ka n'an kɛlɛ Mohamed ko nin y'o san 60 de an b'o kelen na donc an tɛ hakilina approche suguya wɛrɛ ta wa n'o ye sigikafɔ ye ka continue sigikafɔ in na toujours fo an bɛna bɛn don dɔ la ko kelen kan o ka fisa n'a fangalama ye n'i ye mɔgɔ dɔw ka kuma mɛn ko MINUSMA ye Mali janfa i b'a dɔn maliyɛn ko bɛɛ wulu janfa an bɛɛ y'a ye Tchadien ye kɛlɛ min kɛ Adradesi forage la an ka sɔrɔdasi kelen tun tɛ yen bi nin t'olu tacogo ye quoi olu man ka taa tan o man ka kɛ quoi an man ka sɔn olu ma. Ayiwa n'i y'a ye bi an b'a fɔ ko u ka kan in d'anw ma mais n ko kan in tun bɛ mɔgɔ dɔw de bolo fɔlɔ olu de nana ka kan in minɛ k'u sigi nin nɔ k'a fɔ an ka fɔ ka bɛn kɛ ka n'u sigi an ni ɲɔgɔn cɛ o temps kɔnɔna la an fana y'a labɛn donc olu sababu de y'a kɛ an ye kan ninnu sɔrɔ donc an ka sabali muso dɔw de den bɛ sarata cɛ dɔw de den bɛ sarata donc an ka continuer sigikafɔ in na quoi kɛlɛ nin mana kɛ cogo o cogo sigikafɔ de tila ka kɛ mais n'i donna ni fanga ye diɲɛ fɛn fɛn na e t'o sigibaga ye e tɛ dugu in kɔnɔna na e tɛ dugu in dɔn i bɛ tila ka bɔ n'o fanga kelen ye donc ne bolo mɔgɔ hakilimaw bɛ hali bi Mali sɔrɔdasiw Mali kɔnɔna la i komi dɔ bɔra k'a fɔ cogo min na min bɛ se ka dugutigiw wele min bɛ se ka mɔgɔw wele hali bi an ka continue sigikafɔ in na a kana kɛ ni fagali ye tuguni a ka kɛ sɔrɔdasiw ka don Kidal u ka fɔ ka bɛn kɛ o de ka fisa an bɛɛ lajɛlen ma parce que kɛlɛ nin bannen a sera ten sa Mohamed san 60 an bɛɛ wolola ka ni kɛlɛ kelen to sen na ni cɛba bɔnna la turu ni bɔra la turu
ayiwa n balimakɛ kuma bɛ se ka ɲɛnabɔ an ka taa ni sigika kuma ye mais minnu b'a la an ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ kɛlɛ an ka kɛlɛ de kɛ an ka militaire ko a la i b'a a kelen den t'a la a kelen tɛ sɔn ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ in na ayiwa bɛn i ni ce la nin diyara ye kosɛbɛ ayiwa sisan an bɛ segin ka na kuma di monsieur Bokum ma ayiwa Bokum an bɛ yɔrɔ min na sisan Mamata y'a fɔ cogo min na dugudentɔw jɔyɔrɔ nin fo u k'u sen fa a ko la dɛ barisa mugu ci gansan o tɛ se ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ hali ni sɔrɔdasiw donna ayiwa ko caman de kan ka kɛ waleya caman ko caman laɲini minnu taara olu caman de kan ka waleya ayiwa walasa danaya ka se ka sigi sigidadenw ni ɲɔgɔn cɛ la i y'a ye Berta banna u ye maa wele u girinna ka bɔ mais ala barika la Tumutu ye ko sumayara sigidadenw bɛ ka na u bɛ ka bɛn kow la ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ fɛ don n'a nata la mun de bɛna kɛ mun de kan ka kɛ kuma b'i bolo Bokum. Non, ne bɛ fɛ maliyɛnw ka mun faamu Mali ma deli ka ban sigikafɔ ma parce que accord minnu nana depuis les accords de Tamaracet tout ça là ça montre que Mali bɛ disposition kɔnɔ ka taa dialogue la o mais ça il faut pas aussi qu'on fasse comme si Mali de bɛ ka marifa ta ka t'u faga ka taa bagaw ma ka kɛ comme ni Mali de bɛ kɛlɛ fɛ non c'est pas ça ce n'est pas vrai. Il faut qu'on mette les choses quand même dans leur contexte. Depuis 63, faut bien. C'est vrai, il y a eu des moments où on obligera à quelqu'un. Mais à tous les coups, Mali a gagné qu'à ben sabati. Moi, Kera, fin de Kera, accord ou signé. Le problème est du Maï. Est-ce que Mali devait accord ou violer? Mais c'est encore les rebelles. Donc, à un moment donné, nous sommes obligés à attaquer là, il faut attaquer là-haut. Ok, Mali noyau. Mali m'a dit qu'il pense qu'il a formé. Nere moumeka, mais nere ye baara kɛ gafe kan pour le dialogue avec Iyad et Hamadoun Kofa a sɛbɛnninw bɛ yen mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an bɛ se k'u wajibiya u ka don kuma kɔnɔ o bɛɛ ɲinina o fɛ sira sugu bɛɛ fɛ Mali ye mun kɛ ne ma d'a la ni diɲɛ kɔnɔ ni jamana bɛ yen nɔ mun bɛ sɔn nin ma mɔgɔw bɔra rébellion na u ti ma kalan u ti kodɔn ni anw tɔw ye u b'u ta k'u don fonction publique la fo falaki ko parce que u ye marifa ta bi ni nana sira kɔrɔ mbegeta na maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ rebelle tɔgɔ la n'a bɛɛ bɛ katikati baw ni sobaw kɔnɔ o de ka ca ni ba n'a si ye Mali bɛ ka o bɛɛ accepter mun na intégration minnu kɛra Mali bɛ ka o bɛɛ accepter mun na c'est pour que bɛn ka na o mais an maliyɛn minnu fana sigilen don n'an tɛ ka baara sɔrɔ ni gɛlɛya b'an kan an kɛlen don k'an poro an dusu ka mun kama c'est pour que bɛn ka na o donc maa si tɛ o kuma in contre la o dɛ mais an bɛ fɛ ka mun fɔ i bɛ kuma maa fɛ maa min bɛ fɛ ka kuma ko n'i ye sɛnugu jɔlen ye ka na siga fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ n'i y'a ye ninnu bɛ nin gɛlɛya in bɛɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ c'est pas une guerre intercommunautaire Mali ni Mali tɛ dɛ maliyɛn ni maliyɛn tɛ anw ni surakaw tɛ ɲɔgɔn na fɛn mun bɛ yen nɔ o ye ko wɛrɛ de ye donc f'i k'o de fɛsɛfɛsɛ k'a faamu k'a fɔ fɛn wɛrɛ mun b'a jukɔrɔ o de bɛ ka kɛlɛ sinon malidenw tɛ o malidenw tɛ ɲɔgɔn na. ayiwa baara waati ye waati ye waati sera an ka foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na jɛmukan labɛnna balimakɛ Sɛki Coro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Alfredo bolo jɛmukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la. Masaba matika duwaoni Ori basimo Mangala alaba sagona Nikogo kera Kale no do la mereju Allahu Jabaru Allah subhanahu wa ta'ala ko kale ka deli aramane arahim kanga le nyini delili ko ala yan jigingo alaba sagola ayambolo jigi Allah ku yere